ko dode sana ka fatwa ya ka sodo ke waqfu ye jumay soyi alesri ben to lantado men nafa min be bo soyina ka hera yoro do kere soyin kan nafa ka doye ninde to ko waqfu ciden ko waqfu ate fere ate di mogoma ate tachinya ni koni ka yoro ke waqfu e ciden ko ate fere ita ate di mogoma ate tachinya la waqfu donc ni hera min bala ni sodo misali la ni dude do location min be minala nka do min fulen ni nyanya ke waqfu e akal location kamina ka don ni misiri masinala ube akal location kamina ka don ni kala nyoro masinala ube akal location kamina ka di ni fantawuma akal location yoro min kere hera ko da ko akata beta o yoro de la so inte fere ate di mogoma ate tachinyala waqfu lesire ninde o don ke ba ko ni waqfu kera sade so mi kera waqfu e a tiɲɛna de ube a jɔra pewu baara tɛ se ka kɛ n'a ye tuguni waqfu in tiɲɛna baara tɛ se ka kɛ n'a ye nafa tɛ se ka sɔrɔ a la fo a ka fɛɛrɛ k'a dɔn yɔrɔ wɛrɛ la k'a dɔn fɛn wɛrɛ la min ka fisa ale ye waqfu wɛrɛ la min ka fisa ale ye ale tiɲɛna ube ale jɔra nafa tɛ sɔrɔ a la tuguni bonbaji ɲininkara nin n'a ɲɔgɔnna la a ko min ye waqfu ye nin cogo la lesire min ya te fere ate di ate ta tiɲɛ la a ko fo n'a y'a sɔrɔ waqfu nana a jɔra nafa min kan ka sɔrɔ la o tɛ sɔrɔ la tuguni fo a ka fɛɛrɛ k'a dɔn yɔrɔ wɛrɛ la ou bien a ka fɛɛrɛ k'a dɔn do wɛrɛ la min ka fisa ye a ko ni o nana a bɛ se ka fɛɛrɛ mais jɔn b'a fɛɛrɛ n'a bɛ jamana kɔnɔ ni kiiritigɛ bɛɛ kiiritigɛlaw de b'o ɲɛnabɔ mahakama n'a bɛ jamana kɔnɔ mahakama bɛ mɔgɔ sɛnpulu tɛ se ka nin ɲɛnabɔ dɛ a bɛ se mahakama de ma o de bɛ nin ko ɲɛnabɔ waqfu kan ka kɛ cogo min a kan ka fɛɛrɛ cogo min a kan ka jɔ yɔrɔ wɛrɛ min a kan ka dɔ fɛn wɛrɛ min na min ka fisa ale ye mahakama de b'o lajɛ mɔgɔ sɛnpulu t'a kan na yɛrɛ a ko n'a bɛ yɔrɔ la silama kiiritigɛ tɛ silama sariya tɛ mahakama tɛ kiiritigɛlaw tɛ silamɛya sariya kiiritigɛlaw waqfu in wakiluya bɛ min bolo sani waqfu tigi ka fatu a ye min kɛ wakilu ye ka waqfu ka kibariya d'a ma o de b'o kɛ ni waqfu bɛ yɔrɔ la baara tɛ se ka n'a ye hɛrɛ tɛ se ka bɔ a la fo a ka yɛlɛma ka falen ka kɛ fɛn wɛrɛ ye bon a ka wakiluya dira min ma e de b'o lajɛ sisan ni waqfu bɛ se ka fɛɛrɛ cogo min ka don yɔrɔ wɛrɛ la ou bien ka yɔrɔ wɛrɛ jɔ n'a ye min ka fisa n'a ye ni nafa bɛ sɔrɔ la o tigi de b'o lajɛ mais ni a tigi ka yɛrɛ kɔlɔsi dɛ an y'a fɔ cogo min waqfu ka cogo ka gɛlɛn n'a y'a sɔrɔ silama sariya bɛ an ka jamana la nun ko sugu ne t'o jaabintinda dɔw la n'i y'o fɔ dɔrɔn n b'a fɛ taa kiiritigɛyɔrɔ la parce que hari saudiya yɛrɛ ka ca n'u ye Sheikh Salih Fawzani ɲininka fɛn o fɛn ye ɲɔgɔn sama de kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ko ou bien furu ko muso bila ko ou bien waqfu ko ou bien tiɲɛ ko n'i y'u ɲininka nin na ka caya u b'a fɔ taa kiiritigɛyɔrɔ la fɛn o fɛn ye mankan ko ni ɲɔgɔn sama ko kiiritigɛyɔrɔ de b'o ɲɛnabɔ o komi kiiri tɛ jamana kɔnɔ o de y'a tɔ dɔnnikɛlaw ye min fɔ a la an b'o fɔ a la min fɔra waqfu ko la o ye nin de waqfu kɔni tɛ fɛɛrɛ a tɛ di mɔgɔ ma a tɛ ta tiɲɛ la fo n'a a y'a sɔrɔ a nafa jɔra nafa tɛ se ka sɔrɔ a la tuguni a nafa jɔra fo a ka yɛlɛma ka don yɔrɔ wɛrɛ dɛ wala ni kiiritigɛ bɛ jamana kɔnɔ a b'a ko di kiiritigɛlaw ma u b'a ɲɛnabɔ ni kiiritigɛ tɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ min ye waqfu in ni a kiluya ni a danaya dara min kan ni e b'a kɛ k'a ka ko ɲɛnabɔ o de b'o ko ɲɛɲini i b'a a falen k'a kɛ waqfu wɛrɛ cogo min ka fisa ale ye i b'o kɛ bon ko
do ko mogo do ka juru tumbe alela ko aye ale do kasola ko ale bole sisa ale here soro aba ka juru sarawo kaso indonite aka juru sara aka juru bi ka boyka ni ma ka juru sara ka juru bi la tusuru kaso indonita aka juru bi ka boyka iba ka juru sara ha koni mogo min ye salli to ye kalo kɛlɛ ni sagira ka tubi ka taa salli ma i b'u sara wa ni yɛrɛ tugu k'u to ye de hari ni y'u salli siɲa ba kelen de a tɛ se ka sara i yɛrɛ tugu ka salli min to ye a salli siɲa ba kelen a sara siɲa ba kelen a tɛ foyi nafa ala mako t'a la ciden ka hadisa kosɔn man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu ciden ko ni mɔgɔw ye baara kɛ ne min ɲamara ni baara min o baara bɛ sagi ma ciden ka ɲamariya ba ka wa k'i tugu ka sallitoya gawuseminu ko a sara siɲa ta u bɛ ba kelen a tɛ foyi nafa ala mako si t'a la i bɛ tuubi ka taa ala ma de ni mɔgɔ min sugu y'i sɔrɔ i bɛ tuubi ka taa ala ma de ko nanjiya tuubu donc i ka sagi ka salli matarafa ka nafila salli caya ka nafila sun caya ka sarakati bɔw caya minnu bɛ se ka junubu yafa ka bɔ i la mais a tɛ se ka sara min bɛ sara ni mɔgɔ sinɔgɔ y'i ta i ma se ka salli min salli a u bɛ i ɲinana salli min kɔ u bɛ darura y'i sugu la salli dɔ ma salli donc nin de bɛ sara mais min ye ti tugu k'a to ye o tɛ sara i bɛ tubi ka taa ala ma de ka salli continuer ka nafila salliw caya mo ko min ye denyɛrɛni n'a jiginna don min ka salli wele a tilo la u bɛ ka salli kɔrɔta salli wele kinintilo ka kɔrɔta numantilo e ko k'a tɔgɔ wele de ko y'a tɔgɔ wele ko bɛ wasa kɛ hari dɔgɔkun n'a tɔgɔ ma wele bɛ an bɛ min fɔ fɔlɔ an ko min ye salli weleli kinintilo la n'a kɔrɔtali ayiwa numantilo la hadisa minnu nana u ma saha hadisa sahalenw tɛ mais dɔɔnikɛbaw ko salafu ma welew tun bɛ ninnu kɛ ni mɔgɔ min y'a kan tɛ jalaki o ye o yɔrɔ ye bon min ye tɔgɔ ye a bɛ mɔgɔw bolo ko tɔgɔ ka fɔ a tilo la delila t'o la o k'a fɔ fo i ka den tilo min na ka tɔgɔ fɔ tilo kɔnɔ delila t'o la de ciden ko de dɔrɔn dɔgɔkun i den tɔgɔ wele a ko i ka denkundi saga faga i ka tɔgɔ wele i k'a tɔgɔ fɔ mais k'a fɔ a bɛ taa fɔ a tilo de la delila t'o la de o mana de n den tɔgɔ ye nin dɔ dɔrɔn i b'o de fɔ bon wajibi fana tɛ ko den tɔgɔ dali ka dɔgɔkun kɔnɔ bali denw dɔ tɔgɔ fɔra yɛrɛ ayiwa depuis inni sammaytuha Mariam Mariama jigi dɔw bɛ kuranna kɔnɔ ba i ko n y'a tɔgɔ wele Mariam den jiginna don min a tɔgɔ bɛ wele ciden denkɛ Ibrahima sɔrɔla don min a sɔrɔla sufɛ sɔgɔma ciden ko misiri la a ko muso jiginna ni denkɛ n y'a tɔgɔ da n fa Ibrahima Talhata ka kisa min bɛ a den min Abu Talhata ka kisa den min ewa n fatura n'a ye ani muso ye jɛɲɔgɔnya kɛ ciden ye duwawu kɛ a ye jɛɲɔgɔnya min kala ka barika dɔ la o den jiginnen a jiginna don min u n'a taara ciden fɛ a y'a tɔgɔ wele a ko Abudulayi wala delila caman de b'a la kuranna ayaw bɛ ciden ka hadisa sahalenw bɛ ko den welela don min yɛrɛ a tɔgɔ bɛ wele o de y'a to Ibn Qayyim al-Jawzi fi kitabihi Tuhfatul Mandud bi ahkamil mawlud a ko den tɔgɔ da yurwali bara a jiginna don min i bɛ se ka tɔgɔ wele a don filanan i bɛ se ka wele don sabanan i bɛ se ka wele ni mɔgɔ min ko fana n ka saga bɛ n bolo n bɛ dɔgɔkun ma kɔnɔ ni dɔgɔkun dafara n bɛ n ka saga kanti n b'a tɔgɔ wele nin bɛɛ dagara bon ninnu ɲininkali c'est pas la peine hadamadenw ka mɔgɔw lafiya ninnu ma
ko doko kattege mina ka salli ko aya juman ba nanala hadisa juman nanala hadisa juman nanala o hadisa kacha mamru montaru sintati ko ako hadisa min nana ki bolo mina ka salli ako be hadisa bi sababo ka bo sheba bi duru nyona bolo hadisa min nana bolo mina ka salli a hasahale a hasanu a deifu akwa beta hadisa bisaba ka bo sheba bi duru bolo mina delila donc ambe min fo ñugon sama sama to no fesa majhabi side yere de te ni bolo jigi salli kay bolo jigi ka sallate majhabi sire la ni maliki majhabi te har maliki majhabi ra nya foya an ko maliki kawnde malikan kawnde ma maliki ka kuma famu maliki yere tumba bolo de mina aye ewa sambin nani nyogona ke ciden kam misiri alimami dero imamu daril hijra madina alimami dero maliki maddali ka salli ka boloji maliki bolo minana de ka salli maliki de ko muwata kuna ko annabi nyuma jama ko ciden ko annabi nyuma jama ala ya nya mariya an kan kinin bolo da numan bolo ka sallila maliki hadisan nati muwata kono maliki ka si kuna yere kitabu kele min sabe ka dilawaye muwata de aye bolo mina de do muwata kono o ba ko ale te bolo mina do cogodi ube o ba ko ale o ba ko cogodi ko bolo mina le makaru ye fardala cogodi maliki gan kawde ma ka kuma fam maliki tumbe bolo mina na fukata sa haru do ba ka bolo jigi fo yoromi ko ewa maliki bugora parce que fama ko ka ke kiri tegelay maliki maso aye maliki bugo fo kaman fula bora na be salli bolo fula te se ka da disika aye bolo fula jigi ka salli hari o yere doni ke ko na sahara de kuma bo yere la de ka fo nim boli kera sababa ya bolo jigi ka salli hari no yere sahara ni bolo jigi sahara sahara maliki bolo abe sahani ni wujura de imam abugora kaman fula bora bolo fula te se ka da disika ayu jigi ka sallo kama munu nyaaye o ko yere no sahara de o yere kuma bala sino maliki maddali ka salli ka bolo jigi majhabin nani bolo jigina ta shila majhabin nani betumbe bolo de mina ka salli o de ci den ka sunna sallallahu alaihi wasallam bon koni mogo min ni finye bina bana bala ube sugune bena la wakati bo bana de bala bo juma fasamancha tali jonna fasamancha koso ni e salijita e tara juma la bo ni ka saliji tiana do don ko ko ni sugun ni e tara e salijita juma de kama itara misirila sugune be boyla finye be boyla fokata juma yi salli silamiya sariya jera o ko ti ka saliji tiana na bana de bila bon nunu ye min ye ko ni mogo min fana ko kata juma la jona ye o toye alimami do de kama na be qisaw fo bon ibi kani yere kumantiya e be ta jonna de ko ni alimami na kutuba la be qisaw de fo be ke sabobe tarade la e kana juma la jonna de kani yere kumantiya ko parce que alimami be qisa fo bon koni mogo min n'a fatura k'a fɔ a ma karase mumini de ko be cogodi silama be mumini ni y'a fɔ ni o de silama be mumini ko fɔ hadamaden kan ala t'a fɔ kuranna kɔnɔ ya ayyuhal ladhina amanu ala b'a fɔ muminu e b'a fɔ mumini ya de fɔ aka ni mɔgɔ mɔgɔ ka shahadu an la ilaha illallah wa shahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mumini do silama do silama be mumini be silama an be min fɔ k'a fɔ karasa ye mumini de limaniya b'a dusukun a dara ala la ni hadamaden dara ala la
idara qur'ana la idara cidenya idara qiyama la idara sakakunu la iye mu'mini ni oyeke iye mu'mini ode kafoni o degere maye ewa ni silama nyema minna nyana nuba fa amirul mu'minin ka mu'min ya gorobali fo mo ka teleman ka ye dali min ke alala ka da dolla mana ka da qur'ana na ka da kafo mu'minu ni oye bashi tola ube ye jogo nyuma munu ni fe munu ni la hala nyuma munu nyala ka mu'mini ni oye bashi te ka ola ite dantaga ya mo ka de ko be arjanna kono ite dantaga ya kare ko be arjanna kono ema wode ya to nu hadama demmi ni junubu bawo uko amba fo mu'minun fashiru bil kabira ni mo min limana jondo me kabaira junubu babolo amba fo mu'mini do me fashiru do na ka kabaira junubu ye ube mu'minu naqisul iman mo min ni junubu babolo amba fo mu'minu de do me amba fo mu'mini min do aka mu'mina naqasiren do kabaira junubu num babolo me ni te kabaira junubu do mo min ka ambe mu'mini ya faka ewa o chogola ka fo karase mu'mini bashi to lo na nyona la ite danti ga kare ko karasa biar jannati mo koni mo do ya ka jaka de ma ko e ka tila ko ne be jaka intila yala be eka fo karasa ka jaka ro kon ka tila wote eka mo min na ka doro ataka dama doro hari ne ma fo ko jaka do e yere ka jaka do ibata ka di mo ma hari ne ma fo ko jaka do mo were ko ka jaka tila ibata ka di mo ma hari ne ma fo jaka do no seminu ko fo na ya sori shekara mo minna karasa yala karasa jaka minana do be jaka minana te ita kala halado wala ne ba di o mai ba fu hakarasa nimina jakado na ya soro jakamina na te abafu ne te jakamina de ne sebe ne ni jakamina bagado fana ba mina ni se kalente mo mina afo kunte ka fo nimina ni nye jakai mo koni sambe yegeru do kere lembe wa uba mafula ka fo tabina do salafu do ni san yegerula wa ba fo subhana raddu bihamdihi wal malaikatu min qifatihi hadisa sahle manala no konni sabatira salafu do bolo subhanallahi bihamdihi subhanallahi yusabbihu raddu bihamdihi wal malaikatu min qifatihi wo kuipi bolo dai kube ka da bombon ko sariya me sariya ye mo fola nete foido ola ko silamiya sare mo fola mo ko do ba fo ko si na ye si tulu be mun ba fo mi ma si tulu ko si ko abe do bolo ko ba fo ko na ye den chaman ke samme ko sanje chaman bena na ma den chaman ke sanje ta no nyemi ewa ta ma se de mo ko bolo munu nya jarabi kallaje na ya suru ya la jarabi kai sai kallaje de basite nunu na nyugo na fodima nimbe ko min ni ko ni tile ko ni kalayara tile karayara chogomi sanji beso kana kunu na nyugo na basi nunu nyeta mansion de misali yaude mo ko do ko ale ewa cheni muso de do ko muso kwa cheya ale bila ko che ko ale ma bila ye che nyin ka ko ma bila o be ke chugudi ni sere bangalente muso bolo kuma ye chere tal lesri ye de mi ka muso bila de
ni cɛ ewa muso ko mu ewa cɛ yin bila cɛ ko ne ma bila kuma ye cɛ ta de ni seere bangalen tɛ muso bolo n'a y'a sɔrɔ seere fula bangalen bɛ muso bolo muso ka kuma bɛ minɛ mais ni seere fula tɛ muso bolo lesiri ye a ma ka muso bila de silamɛya sariya t'a jate muso bila ye mais dɔnnikɛbaw ko n'a y'a sɔrɔ e muso dankaniya b'i bolo seere t'i bolo dɛ mais dankaniya jɛlen bɛ e bolo k'a fɔ cɛ in y'i bila mais tuma min a ɲininkara nankariyari bilali na mais i yɛrɛ dankana bɔ k'u bilala u ko i yɛrɛ ɲini cɛ in na hali n'i bɛ kuma bɔ ni nafolo dɛ i k'i yɛrɛ bɔ a bolo n'a y'a sɔrɔ dankana b'e bolo seere t'e bolo dɛ parce que ni seere t'e bolo ale nankariyara silamɛya sariya b'a jate de furu ma bɔ mais e yɛrɛ ni ala cɛ dankana b'e bolo n cɛ nankariyara de seere tɛ ne bolo mais a ye n bila i yɛrɛ ɲini cɛ in hali n'i b'i yɛrɛ kumabɔ ka bɔ a bolo ni nafolo de muso mena jane uwe tabe ka tabe da kene ala chama jala ka shelika soron jombe ke uta shelika men nte kuma in janya ni ka laɲini ye dɔrɔn ko ni muso ko n'a salira muso minnu bɛ u ka fini bila gerengala cɛmancɛ la ka misɔrɔ biri kun na ka salli salli tɛmɛna o bɛ cogo di awɔ dɔɔnikɛbaw a b'u bolo ni muso sallira i sen fara ma datugu ko salli tɛ hali o de bɛ majabi maliki la imamuna maliki majabi maliki la a b'a fɔ de وأقل ما يجزي المرأة من اللباس الدر الكثيف والسابغ التي يستر جهر قلبيها أبا فوري كو موسو كو فيني دوغما موسو كسالي فيني دوغما نا دوغيرا چوغو چوغو كو أكا كدلو كي باي من كجري أجرو ولندو أكجا ni muso ya do be da duguma har muso senfara fula aba senfara fura ko fela be datugo o ko fa ben na ewa kunna biri abo fana bire ayere ka yere mereke nay risalatibi ba fo ko muso ka salli fini duguma ye ninde fo senfara fula ka datugo ni nye kolonjela ni do nasrahula uba fo ko ni muso sallira senfara be kene masalli masaha don ke baw fan chama bode kan muso ka senfara fula ye lawrade odi atul lagdar tigi fana ko wal mar'atu kulluha awratu ma adda wajha wa kafayhi lagdar tigi fana ba fo salli rola akum muso fari bel lawra na nye daw ni tege farawte lagdar tigi fana kambe de na ni aba ka so kono da ka jumara mu korode ni be wali cew koro bi nyeda datugude bi fi tege faraw datugude mais kambe de ba ke ka salli ka sokono ube ka jumara mu nyana lagdarti ko muso be salli la ifari korobe lawra ni nyeda woni tege fara fulate wala shaykhul islam bun taymiya de bafo abale bolo ka fo ni muso wajibi do ni be salli isen fara fura be ka datu akum ni muso sallira na ye sujudu ke sen fara kenemala no be bo kenema akon nuna nyogonaw aka salli te tinya aka salli be sa bunte mi de bofo sino dori ke ba fanchama ni majabi tugu ba kade ni muso ko ni sallira semfara aba kenema semfara ko fela fula be kenema ko salli masa monsieur sila bunte mi abafo ko ni muso ye aka senda tugu asujudu to yoro munum be bo uluna nyogona nogora be ke aye salli te tinya aka salli be sa me wajibi aka datugu de سبحانك اللهم ربنا وبحمدك إنك قدو de sana kafatu ya kasodo ke wakfuye jumae soyi alesiri ben togolantado men nafa min be bo soyina ka hera yoro do kere kere soyin kan nafa ka doye ninde togoy ko wakfu kirin ko wakfu ate fere ate di mugoma ate tachiya ni koni ka yoro ke wakfu e kirin ko ate fere
ita ate di mɔgɔ ma ate ta tiɲɛ la wakifu donc ni hɛrɛ min b'a la ni so do misali la ni du de do location min bɛ minɛ a la nka du min filɛ nin ye n y'a kɛ wakifu ye a ka location ka minɛ k'a dɔn ni misiri masina la ou bien a ka location ka minɛ k'a dɔn ni kalanyɔrɔ masina la ou bien a ka location ka minɛ k'a di ni fantanw ma a ka location yɔrɔ min kɛrɛkɛrɛ hɛrɛ ko la ko a ka taa a bɛ taa o yɔrɔ de la so in tɛ fɛɛrɛ a tɛ di mɔgɔ ma a tɛ ta tiɲɛ la wakifu le sire nin de dɔnni kibaw ko ni wakifu kɛra sa de so min kɛra wakifu ye a tiɲɛna de ou bien a jɔra pewu baara tɛ se ka kɛ n'a ye tuguni wakifu in tiɲɛna baara tɛ se ka kɛ n'a ye nafa tɛ se ka sɔrɔ a la fo a ka fɛɛrɛ k'a dɔn yɔrɔ wɛrɛ la k'a dɔn fɛn wɛrɛ la min ka fisa ale ye wakifu wɛrɛ la min ka fisa ale ye ale tiɲɛna ou bien ale jɔra nafa tɛ sɔrɔ a la tuguni bonbaji ɲininkara nin n'a ɲɔgɔnna la a ko min ye wakifu ye nin cogo la lesire min ye a tɛ fɛɛrɛ a tɛ di a tɛ ta tiɲɛ la a ko fo n'a y'a sɔrɔ wakifu nana a jɔra nafa min kan ka sɔrɔ a la o tɛ sɔrɔ a la tuguni fo a ka fɛɛrɛ k'a dɔn yɔrɔ wɛrɛ la ou bien a ka fɛɛrɛ k'a dɔn du wɛrɛ la min ka fisa a ye a ko ni o nana a bɛ se ka fɛɛrɛ mais jɔn b'a fɛɛrɛ n'a bɛ jamana kɔnɔ ni kiiritigɛ bɛɛ ye kiiritigɛlaw de b'o ɲɛnabɔ mahakama n'a bɛ jamana kɔnɔ mahakama bɛ yen mɔgɔ simple tɛ se ka nin ɲɛnabɔ dɛ a bɛ se mahakama de ma o de bɛ nin ko ɲɛnabɔ wakifu kan ka kɛ cogo min a kan ka fɛɛrɛ cogo min a kan ka jɔ yɔrɔ wɛrɛ min a kan ka dɔn fɛn wɛrɛ min na min ka fisa ale ye mahakama de b'o lajɛ mɔgɔ simple t'a kan n'a yɛrɛ ye a ko n'a bɛ yɔrɔ la silama kiiritigɛ tɛ silama sariya tɛ mahakama tɛ kiiritigɛlaw tɛ silamɛya sariya kiiritigɛlaw wakifu in wakiluya bɛ min bolo sani wakifu tigi ka fatu a ye min kɛ wakilu ye ka wakifu ka kibariya d'a ma o de b'o kɛ ni wakifu in bɛ yɔrɔ la baara tɛ se ka n'a ye hɛrɛ tɛ se ka bɔ a la fo a ka yɛlɛma ka falen ka kɛ fɛn wɛrɛ ye bon a ka wakiluya dira min ma e de b'o lajɛ sisan ni wakifu in bɛ se ka fɛɛrɛ cogo min ka don yɔrɔ wɛrɛ la ou bien ka yɔrɔ wɛrɛ jɔ n'a ye min ka fisa n'a ye ni nafa bɛ sɔrɔ la o tigi de b'o lajɛ mais ni a tigi ka yɛrɛ kɔlɔsi dɛ an y'a fɔ cogo min wakifu ka cogo ka gɛlɛn n'a y'a sɔrɔ silama sariya bɛ an ka jamana la nunko sugu ne t'o jaabinti da dɔw la n'i y'o fɔ dɔrɔn b'a fɛ taa kiiritigɛyɔrɔ la parce que hali saudiya yɛrɛ ka ca n'u ye Sheikh Salih Fawzani ɲininka fɛn o fɛn ye ɲɔgɔn sama de kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ko ou bien furu ko muso bila ko ou bien wakifu ko ou bien tiɲɛ ko n'i y'u ɲininka nin na ka caya u b'a fɔ taa kiiritigɛyɔrɔ la fɛn o fɛn ye mankan ko ni ɲɔgɔn sama ko kiiritigɛyɔrɔ de b'o ɲɛnabɔ o komi kiiri tɛ jamana kɔnɔ o de y'a tɔ dɔnnikɛlaw ye min fɔ a la an b'o fɔ a la min fɔra wakifu ko la o ye nin de wakifu kɔni tɛ fɛɛrɛ a tɛ di mɔgɔ ma a tɛ ta tiɲɛ la fo n'a y'a sɔrɔ a nafa jɔra nafa tɛ se ka sɔrɔ a la tuguni a nafa jɔra fo a ka yɛlɛma ka don yɔrɔ wɛrɛ dɛ wala ni kiiritigɛ bɛ jamana kɔnɔ a b'a ko di kiiritigɛlaw ma u b'a ɲɛnabɔ ni kiiritigɛ tɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ min ye wakifu in ni a kiluya ni a danaya dara min kan ni e b'a kɛ k'a ka ko ɲɛnabɔ o de b'o ko ɲɛɲini i b'a a falen k'a kɛ wakifu wɛrɛ cogo min ka fisa ale ye i b'o kɛ bon ko dɔw ko mɔgɔ dɔw ka juru tun bɛ ale la ko a ye ale dɔ kaso la ko ale bɔlen sisan ale ye hɛrɛ sɔrɔ a b'a ka juru sara o kaso in dɔnni tɛ a ka juru sara a ka juru bi ka bɔ i kan n'i ma a ka juru sara a ka juru b'i la toujours kaso in dɔnni t'a ka juru bi ka bɔ i kan i b'a ka juru sara de ko ni mɔgɔ min ye sali to ye kalo kɛlɛ ni sagira ka tubi ka taa sali ma i b'u sara wa
ni yere tugu kuto yede hari ni usalli sinya bakelende atese kasara yere tugu kasalli mintoy asalli sinya bakela sara sinya bakele ate foy na fala makotala kiren ka hadisa koso man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu kiren ko ni mugo ye bara ke nemi nyamara ni bara mi o bara be sagima kiren ka nyamariya baka wa ki tugu kasalli toya do semino ko asara sinya ta ube bakela ate foy nafa alama ko sitala ibe tubi kata alamade ni mugo mo sugu yi soro ibe tubi kata alamade konnanja tubu donc ika sage ka salli matrafa ka nafila salli chaya ka nafila sun chaya ka sarakati bo chaya munum be se ka junubu ya fa ka boyla mi atese ka sara min be sara ni mugo sinogo yita ima se ka salli min salli a ube injinana salli min ko ube darwari sugula salli do ma salli donc ninde be sara mais minyen tintugo ka toye wote sara ibe tubi kata alamade ka salli continue ka nafila salli uchaya mo ko minye denyereni na jigina domi ka salli wala atilola ube ka salli korota salli wala kinintilo ka korta numantilo eko ka togo wele de ko ya togo wele ko be wasake hari dogo kunna togo ma wele be ambe min fo folo an ko minye salli wala li kinintilo la na korotali awa numantilo la hadisa munun nana umasaha hadisa sahale unte mais doni ke bon ko salafu ma wuli tumbe nunun ke ni mo min nyaka anti jalaki o yoroye bon minye togoye abe mo bolo ko togo ka fo atilola delila to law ka fo fo ka den tilo mina ka togo fo tilo ko no delila to la de ci den ko de dro dogo ku i den togo wele akoy ka den ko de saka faga i ka togo wele i ka togo fo mais ka fo beta fo atilo de la delila to la de o manade nden togo ye ni do dro de fo bon wajibi fanate ko den togo dali ka dogo kun kono bal dewndo togo fora yere ewa depaji inni sammaytuha maryam jigi do be qur'ana kono ba ko nya togo wele maryam den jigi na domi a togo be wele ciden denke ibrahima sorola domi a sorola sufe sogoma ciden ko misirila akum muso jiginani denke nya togo dan fa ibrahima tel hata ka kisa mimbe ademmi abu tel hata ka kisa ademmi fa ewa fatura naye ani muso ye jenyo nyake ciden ye duauke aye jenyo nyammin kala ka barka dola o den jigine a jigina domi una tara ciden fe aya togo wala ko abdullah wala delila chaman de bala qur'ana ayaw be ciden ka hadisa salewum be ko den wolela domi yera togo be wala ودي أتوي بالقيم الجوجي في كتابه توفة المندور بحكم المولد أقول دين تقودا يروالي بارا أجينا دومي بسكا تقولي أدون فلانا بسكا ولي دون سبانا بسكا ولي نمو من كفنا نكا سغا بيمبولون بدوغو كم ماكونو ni dogo kun da faram bin ka saka kantin ba to wala ni be dagara